Oui, Kalandam Nana. Kalandam Nana de Lukunu. Oui, de Lukunu Dimashi. Semaine Kalangelo. Nous avons Kalangé dans la semaine, nous avons fait Kalangé et tapé Congo. Il est inscrit ou à quel que ce soit en tant que. C'est-à-dire, instruction, fin critère, le premier critère. Il veut mieux respecter le Kalangé, Kalangé. Ou les institutions, ou à quel que ce soit en tant que. Il faut une fois, l'Amérique a fait. Oui. Deux ici, ça. Ale tuma de ka na mɛ fɔlɔ ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye ka na mɛ a ye ko lamɛn mais ale ma deli ka sigi ka n ka émission suivi donc a ka bɔ a kalama ko principe dɔw de bɛ yen min bɛ respecter le premier principe d'abord n bɛ kalan kɛ n ti kalan kɛ n ta ye n ka kungo n ta tɛ ka ko ye i b'i tɔgɔ sɛbɛn 1381 tɔgɔ sɛbɛn kɔfɛ de i b'i yɛrɛ ɲɛfɔ non ne ta ye n ka kungo ye kalan tan tɛ ne bolo ou bien non ne ta ye kalan ye ou bien ne bɛ fɛ ka fila bɛɛ kɛ n bɛ kalan kɛ mais tila k'a n kungo ɲɛnabɔ ninnu bɛɛ bɛ na après l'institution kalan ye c'est gratuit o ni tɛ yen dugukolo sanfɛ k'i bɛ se k'a fɔ ko ne Abu Lalabi Ramses de ko ne delila ka n tɛgɛ diya i k'a di yan kalanden ka wari haramuyalen don n tɛgɛ in kɔnɔ de n delila k'o fɔ ko ne tɛgɛ in ma deli ka diya n faama ye fɔlɔ surtout fantan nin tɛgɛ in ma deli ka diya n faama ye fɔlɔ surtout fantan i y'a di yan non tɛ waati jan turabu dɔɔnin kɔfɛ k'a kɛ turabutigi ye o ti jan fo ka taa se n ka ɲɛnamaya banni ma u ye kanubaga tɛmɛ ni kanubaga musoman n b'u bɛɛ fo ka kalandenw fo n ka kalandenw fo Abidjan kɔnɔ Abidjan kɔ kan Côte-d'Ivoire kɔnɔ Côte-d'Ivoire kɔ kan fan bɛɛ fɛ farafinna fan bɛɛ fɛ 5 continents bɛɛ la bon n b'i yɛrɛ fo inchallah. Merci beaucoup. Merci à toi. Voilà, abonnez Donny TV, rappelons que nous étions aujourd'hui avec Ramses II. Il est arrivé, il est actuellement à Abidjan. Il est en Doté Carrefour à Kouaba. Voilà, Génial au plus 225 07 97 97 17 85 au plus 223 93 85 85 85.